se ka ni ga me akai woni dane ba ka so ala deba assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hakanata. Badri abeya. Badri bora. Bonne anye badri nye abasulu. Hey. Wo kana siga fas. Ha? Badri ane juru ta kelete flat sabati. Abeya azongule ka fara nyoko ka kabasa. Zaya amasara. Ha? O abike. Ena kunyo dia. O ti mana. Ko ke ni badiri de ga juruta I jigi bo kan yo ko bane pe o te sara ni ba kuntige ta kuntige kene ma ni be barala me akoy ko daja tu badiri tena juruta kata sara di o ko ni kana siga fa o ni badiri kun o de sa ne be barala ko boro kile ga kala balma akori ka mo la minesa be bu ta c'est pas bon boro ni ga baraga cha o sa kana ne ako sisa ako kadne ko ne a me fe aga ko nu kala musika ko o kuma na Fatuma tajibera sa ko boro e fana ga fakibe ne fe kuma mo abinila ne ako boro fama de do dugu jime ko boro fama hey ya lamini be ne a butiki nyoko flat a fla ko flala bitiki ba ni eta ya be tulu fera kono ne fem ne bugu laba ha ya numéro 2 amad ne a ko boro fama aywa ni goti telephone janga ni ne ya ko jira ni ko badiri te mana wala nga ko boro ibe nono boati kele nyan shuina de ani buru ani fen do problem shara sa ko ni kana sika fas menne aye wole dro e a téléphone ta ni ba take o dro kanine mo afleni ni ngani muri chin so kuma ko boro ma ko be wafla la de o te problème wafla ni abina fo yebina fo wa tema o problème shara sa kana sika anyame ya ko boro fama du problème fo eta la ko boro e a sonalina ni abi boutique daile wallahi na ba ya ko boro warbi ku halu ko muso mobile fitini na ba dem e ko boro amina ne bi yere ka ko kun adini me an ma nyogo yin folo bo ne afina ko mega malo ya bo afleni sa ngani fe bamana kayina badri ne anye abasu nakadi badiri faga ni asro badiri chetige badiri nige foita ona duin woni ne abe fe yama awo ko boro kambe kamu fo ha ne aye wole tra telephone o to masa e kan e wele ka dauma kambe ko boro o de ga ba ibe fe mi nyini sungolo la ni o so sungolo ma ko na bara ma ba e ko boro ke mega bitigi chiano o kuma jahana ma jigi tikira o ma yesa singa tu eni furukia che ngo me ga sene ko ko ga ine ala ko kenye ta kai est-ce que me sigan si pege ni ko bunna o kon il faut changer kumina karabuna ebe kuma uga misi anami hey mam de la musique comme o kuma slame to misiri kono de je ne sais pas ou kon ube yo là tu vois badiri ijo bititigi me kare kuna ya fe ko baba ke ko afori ko ya no kuni maka wasaran anye inya bi fagadi ko ko ngulu menga bi na fani kungulu mai ne amanyo do on se connaît aywa ko be ni do ni ko ayi bolo ijo diri ye kunu begi ko ya kunu be nya kiko idale do fadi sagwas no ko la ka ke na fo mami ti wuli fi an ngwe saban fo de na ti wuli kala ma ji te wuli ujo na so wardi bulba na so wardi men na bay
adesere fɔlɔ ay nta desere ne ya desere te wari sara nga wari di ni manga so wari sara bi ka minɛw cɛ bi bɛ taa da la i ka minɛw cɛ ma bila i ti don ayi non kana foyi dɛ non non ngi ka wari di non non l'argent est ici bien de ne ka so wari tɛmɛ le premier kan kana nin bɔnbolo ni tɔmɔ bani sabali sa e boliba kan ni bila ni fɛ sa ni bila baji de fɛ n'a y'i ka wari sɔrɔ a b'a d'i ma e ko tɛ ya sabali e ka sabali sa ima ka da sɔgɔ kama ima da sɔgɔ kama ayiwa nda Fatima kɔni tilana bi nka tile tɛ bi ni ma ka wari sara dɛ n sigilen min ka da la yan n tɛ taa n tɛ maa ci ni tile binna ka sɔrɔ n ma ka wari di n bɛ fatɔlama don i la malangolo biri ti ma yɛlɛma fiyewu yɛlɛ wo kuma baara de ne yɛrɛ ɲinɛna k'a fɛ ɲɛna aw bɛ yɛlɛ wo kuma o don e ma ne ci kɔrɔbɔrɔ fɛ ko ne ka se ka sukaro sama na i b'a dɔn ne taalen kɔrɔbɔrɔ ye min fɔ ne ɲɛna ko o don o sufɛ k'ale nana jɔ an ka da la ko Badiri ko ne n'ale kan ka bɔ k'ale nana jɔ an ka da la k'a ka di k'a ka go ko ne ma bɔ i b'a dɔn n ye min kɛ kɔrɔbɔrɔ n y'a mɛnna a kulo kɔrɔ Batoma a fana y'a tɔgɔ de ka tɛgɛ dama Batoma e mun kɛ tɔ ma ne ye kojugu jumɛn kɛ Batoma e bɛ taa e muso to e ka cɛ bugɔ parce que o ko k'a bɛ e fɛ e Batoma i t'i yɛrɛ lamara ba Batoma e o ye jɔn na Batoma ne y'a min k'a ye n'o tɛ o y'i fa yɛrɛ la ka cɛ min bugɔ dɛ o b'o kun bi o bɛ k'o den wolo a sigira kun min na e b'a dɔn wa cɛ ye min kɛ n'a y'a furu e b'a dɔn wa Batoma i tɛ ko to ko k'i to ba jamana bɛ kɛ so i tɛ kɛnɛmamɔgɔw sen bɔ a la ba Batoma kɔrɔbɔrɔkɛ in ka di e ye wa ko mɔgɔ min kasa bɛ mɔgɔ la fɔlɔ a tɛ bitigi feere la a b'o la a t'o la Batoma ne e m'i banba i bɛ taa sigi kɔrɔbɔrɔkɛ kun i bɛ yɛrɛ bɛ kɛ bitigi feere la ye sini i bɛ kɔrɔbɔrɔ mi caman sɔrɔ mama o kɔni tɛ nin kɔrɔbɔrɔ Batoma a tɛ tɛmɛ nin kan ka taa tɛgɛ fara cɛ ɲɛ kan n b'a dɔn kɔni Badiri tɔ min b'a kɔ a ka jan mɛtiri ta ye Badiri b'a kɛ a kariyalen don ka taa fɛn minɛ bitigitigi la k'a dun Batoma e kama walasa a bɛ se k'a ta sɔrɔ cogoya min na mais e fana ye min kɛ nin fana t'a dɔ ye dɛ ni Ala ma far'i kan Batoma ni ma se i yɛrɛ la ne m'i ye dɛ Mama ya muso juwa ye sa ala jigi dɔɔni mama yan ka ɲi awɔ yen ka ɲi mama ya fɛnɛ ka ɲi mama ye ka di ne ye sa o ye combien ni ale bɛ bɛɛ 57 ma awɔ mama wallahi je t'aime mama ne y'a b'i ka fini kala e y'a di wari bɔ dɛ wari foyi ne t'a minɛ la ne y'a ka ɲi wari kuma caman dabila sa i ka mesiri ta mama ɔrɔbu wa ou bien an b'a kɛ jumɛn ɔrɔbu de don ɔrɔbu hey e bɛ se ka taa e cɛkisɛ ta i ma foyi ta i bɛ ka lɔngɛ ta ka jigin wallahi mama i kɔsi sa a i kɔsili a bɛ se ka taa ta nin ye mun ye mama a ka misɛn kojugu ayi ne a bɛ ne ka fini kala ne a tɛ wari yɛrɛ minɛ a bɛ se ka ta ka sɔrɔ e m'i gɛrɛ ne la kosɛbɛ a bɛ se ka taa mama fɛn bɔ ɲɔgɔn na mama a ka misɛn yɛrɛ yɛrɛ cɛkisɛ ta cɛkisɛ a dun t'i wari sara ne a b'a kɛ ten fu na cɛ i b'a ni lamɛn e bolo k'i nɔfɛ kuma nɛgɛ de bɛ ne na tuguni yan e ye ŋmɛn na e t'a dɔn wa i fara ne la sa ne ka di e ye min kɛ ne t'a dɔn wa han kana n tulo kɔrɔla gansan kan foyi tɛ yen dɔɔni e t'an ka so yɔrɔ dɔn wa ne ka numéro t'e kun wa kan foyi tɛ yen dɔɔni o ɲɛna ça peut aller munna cɛ yɛrɛ n'a fɔra ko e de bɛ ɲɔgɔn fɛ ko e yɛrɛ ka ne ka dɛmɛ o ye jɔn dɔ ye mais e de kan ka nin falen ou bien ne kan ka fɛ n b'a fɛ k'i ka jugu sago in to yen yan i m'a fɛ k'i t'a to yan jugu sago jumɛn i ni jugu sago min bɛ ɲɔgɔn kan o don o fiyɛ ne gɛn kama kɛ n hakili t'a la kana n tulo kɔrɔ la ka kuma joona sa tile ka fa n tɛ fɛ ka bɔ tile kɔrɔ ka caya mun de bɛ yen Jɛnɛba n t'a tɔgɔ dɔn
cɛ ne ma fɛ ko ne jɛnɛba to yan depuis don min na jɛnɛba bɔra ne don min a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne fɛ yen depuis ce jour-là n y'a fɔ na ka na se n ka yɔrɔ la. ne t'o dɔn dɛ parce que ne ma prévu o ko la. n'i ma da la an ka dutigi boliba nafigi kɛ i bɛ se ka ɲini. cɛkɔrɔba in ko man di ne ye sa kana tɔgɔ la fɔ n ɲɛna. bon depuis don min na e bɔra la walahi jɛnɛba a sama da ne ka so. ne y'a fɛ Badiri ne y'i tile mobili m'a san ka d'i ma mais i kulokun jalen i tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn ni ne ma e ɲɛ gan e tɛna ne sɛbɛrɛ sen na o. moto ni kɔrɔlen da tɛ i bolo moto cɔgɔcɔgɔlen dɛ tile bɛ ɲini ka n'i faga. denni tɛ mobili san ka m'a d'i ma mobili san ka d'i ma. a to yen nɔ. mais a lajɛ sa mais pour que o ka kɛ tan mais il faut m'entretenir. n t'i entretenir i ma tugu a kɔ wa. n m'a fɛ ko n y'a bila o jɛnɛba ko bana. n'i y'a bila an bɛn'a ye n'i y'a ye ɲɛ kan k'i y'a bila n'i y'a ye kɛwale la mobili m'a san ka d'e ma Bamakɔ i b'a boli. jɛnɛba yɛrɛ de bɛ yala ne nɔfɛ sinon ne mako foyi tɛ jɛnɛba la. problème t'a la n'i ko ten sa an ka nin kuma yɛrɛ bila an taa dumuni kɛ restaurant na kɔngɔ t'i la. kɔngɔ dɔn min na ye. ne y'a dɔn i ɲɛ kan kɔngɔ bili i famana dumuni ma a bɛ don i la yɛrɛ. ça c'est mon bébé. an ka taa an ka tigɛ moto la. ok d'accord. awɔ. kanu kɛ wasoko ye kaburu de yala ye. Music. Jiete soe, bekatane noe, kanu ke wasoko e, kaburu de yala e.